Flebaw ani anlamebagaw maamunu sogaleno ana Mali kono ani Mali koka ka obela jelen fu ka awale nyumando wulada na anga kibariya famba bina talike demsanu nga nyogonda mimbe no ba fama ko defu ale bara odamnena Bamako kono na yano premier ministre ale tumbe kalabankura ka ufi ale tara bara nunge menaka ka ufi bara damnena banyangara tenengu ale Mali fan chaman fe minye defu koni demsanu nga nyogonda no e classe konontona nyi ale damnena ala barikala amedugo ka sat le saban ala ka timo ko nyman yira ni islam e bela jirena maamunu be binu ulufana ba bara ala ka hakli nyman duma conseil économique et social ale ka jere worona mimbe ke sangono o sigira senga bi premier ministre ale fana do tumbe o ko fana nyena woro la o damna keneka minye conseil économique social et environnemental ye usara ka bara minga sangono uyudado bela jirena Yakuba Katle ale la selike la selimu nana o belebeleba o dawma abusoko famia tugomi ko kan kibaru la Burkina ka franjala fanga nyema no ye Ibrahim Traoré ye ale koni tracteur tagadi aka senekela ma ya sa sene usaka do bala tugomina ANC Afrique du Sud ka ofe niya sambi sabaye ma kuntulu ka politique kola ngazena do bora uka sela majorité absolue umaseka osoro agalera niya sambi sabaye che kumaseka bogoda utona ni wati na me 40% usara ka ore soro korosa ko fuga manyini nga faruka yasa wasablon bara busaka ga chogomi nga jamana kunjige abebo fanfe alno asoro arapa moza ale murutilo no wati na Moldavie ulu ya ira ka foko ulu konomina na ka passeportu balipeu mama ni bebo Israel ka ofe uluga passeport na do ulu matuguni Tinubu alebe hymne national nyini na ko Nigeria ka yerema horia tawati ko ngledo ye dongli do da Nigeria la ko foka to de nyini kana no ye o ka ku ga jonjon e mimbe ko pe dugude ngo ko gelabi ni ngano lufa kurantika be sena tajite ga soro da dumuni ngelale no ko president bala ko hymne national Tinubu Corée du Nord ale tumba ka nyama nogo chaka tulu fili Corée du Sud ka uko no wale au joni wati na sabula nyama munundo anogo kasara ka jugu kosebe France ka ndula tilambe no ye Mbappé ka ya tege no bla sebe na Sanduru kapta jouer Real Madrid la ja bi côté Mbappé ni Real Madrid we nyanga la mamena ko ka bina be santanu flala atara e kata aywa koni ako fleni Real ko ye o kelen nga frère ta ko kuma wara kunte mo dai ni wote sordasiu ulu fana ga kuma ba mbulo ni ala sona ma ana ulu bela jile benga mo abso ko famia tugumina Amba bela jelen fo jani.ml.fm ale sugandi la kasega kibarew soro Mali kono ani Mali koka wolomasiri tabao uluka nyema ba no oye General Barou Jaraye Umar kele bolotigi amba foni wati na ale laselike ko juin kalot le folo no obena sibiri masa minye armée ye ale wuliga jomi no ofsara kosebe Sigaso marala ninjuga walen bamancha wale keba kunkalon ka tu daga sigi sigaso ka olufe huliga join kerani fereni dabaliye uka kungo kolo fanda mbada mimbe kinya ka ufe
n'u b'a fɔ ma sa ko ɲamazana ɲamazana kɔni kiɲa ale ni tere kɔnɔna na min ye bamanjawale kɛba o kun kɛlen ka t'u daga sigi yen yɔrɔ de la sɔrasiw u taara olu kɔni kɛ dakuruɲɛ kelen ye maa maa tun b'a kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na ka tila k'u ka marifaw n'u ka bolofɛnw bɛɛ lajɛlen wa panneau solaire bɛ ninnu bolo ani batiriw jaa an dɔrɔn tɛ kurantigɛ la terroriste u ka panneau solaire kɛba ni kunkolo dara a b'i kunkolo suwa u kan ka ni panneau ninnu ka panneau solaire de ye panneau solaire ye ani u ka batiri batiri bɛ tile 2 kɛ a tɛ décharger olu bolo anw ta ye heure 8 ye f'i ka taa fali wali ka kuran ɲini k'a don bi yɛrɛ o kɛlen don k'anw kasa jaya kosɛbɛ dɛ kabi dugu jɛra a b'an fɛ yan yebali kɔni n'a y'o fɔ sa k'o ja kun a bɛ taa n'a yɛrɛ suɛ wolomasiri tabaw ko k'u ye minɛn fɛn fɛn sɔrɔ yen u y'a bɛɛ lajɛlen kamaru min ye Sikaso wolomasiri tabaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin wulikajɔ in na wa u y'a yira fana k'a fɔ dugudenw u sigilen don olu kama n'u ye kibaruya fɛn fɛn d'u ma u na baara kɛ ni o ye conseil économique social ale ka jɛrɛ laban min kɛ san kɔnɔ ni u b'a fɔ ma sa k'u ka session ordinaire a ɲɛmaayaba bi min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga o tun bɛ ale bolo jɛrɛ in a kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la sabula min ye conseil économique social culturel environnemental ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma Maliki Jaw tun bɛ kɛnɛ kan cour constitutionnelle ɲɛmaa n'o ye Amadu Usman Ture ye cour suprême ɲɛmaa n'o o ye Tera ye ka taa se au conseil de collectivité ɲɛmaa ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ministres kan ni jama bɛɛ lajɛlen u tun bɛ yen min ye Ibrahima Ikasa ye ale min ka ko bɛnnen don gouvernement ni calatigɛ jɛkulu ka ko ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Yakuba Katile ale min ye conseil ɲɛmaa ye a ye hakililajigi kɛ k'a jira k'a fɔ u ye baaraba minnu kɛ min ye u ka nin session in ye ale bɛ sigi kun min kan sa olu yɛrɛ ye munumunu salo minnu kɛ u taara yɔrɔ minnu na Mali région 19 k'u y'o bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ Bamako sigida 6 k'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa lajɛ degun min bɛ maaw kan u ka sigiyɔrɔ la k'u ɲɛda olu kan Yakuba Katile ko u ma da o ma koyi k'u taara farafin jamanaw la fana ka taa baara kɛ yen malidenw bɛ yɔrɔ min ka t'olu kuma ɲɔgɔn ya Senegal b'o la Benin Maroc ale ni nanzarala jamanaw i n'a fɔ Irisilakaw olu fɛ yen u taara nin bɛɛ la ani Corée du Sud u y'a jira k'a fɔ sa fana ko u kɔni ka baarabaw min ye min laɲininen n'u fɛ sa o ye k'a fɔ fanga yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ ni dugudenw ka haminakoba o ye olu bɛ se ka taa ba la cogo min Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ ko nin sen ta ko a jaru ye kosɛbɛ sabula min ye premier ministre ye a yɛrɛ yera kɛnɛ kan ka se ka na kɛnɛ in baara ka se ka kɛ a ɲɛna laseli kelen min tun bɛ yen o kɛra ale Yakuba Katile fɛ a ye dugawu don kɛ sa ko Ala ka jamana kɔni kisi k'a tanga k'a basigi yaasa cɛfɔ ni kan bɛɛ o bɛ se ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na sini n'Ala sɔnna ma Katile a ye dantigɛli min kɛ bamanankan na an na o da aw tulo kan denmisɛnw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'o b'u ka san kuncɛ kilasi 9nan maaw o daminɛna bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye juin kalo tile 3 ye 300 ani 80 o denmisɛnninw olu de bɛ ka nin baara in kɛ min ye so ye sa o ye so 2000 ani 600 ni kɔ ye 600 ni 6 ɲɔgɔnna ye o de bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔndan kan ka kɛ ninnu kɔnɔna na ni ye ɲɔgɔndan ninnu jateminɛ ministre y'a jira k'a fɔ ko ɲinanta kɔni bɛ ka kɛ basigi kɔnɔna na sabula kalan caman sera ka kɛ ka tɛmɛ san tɔw kan denmisɛnninw filɛ nin ka baara min daminɛ nin sa tile 3 baara don tile 3 baara min na sa premier ministre ni ale yɛrɛ taara ka taa ko kurumokarili yɛrɛ belebeleba kɛ Bamako yan kalanso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko groupe scolaire Kalabankura u b'a fɔ ma ko ARD o kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen min ye enveloppe fɔlɔ ye a y'o dayɛlɛ ka bɛn ni examen yɛrɛ daminɛnen baara kɛlen premier ministre ale yɛrɛ ye min fɔ kalandenw ɲɛna n'o ye denmisɛnninw ye ale ni école karamɔgɔw ɲɛna sa an ka jɛ ka o lamɛn Choguel Kokala Mayiga min ye primature maaw olu de y'a kumakan ta. I min fɔ bi denmisɛnninw ye ko ne y'u ye cogoya min na nisɔndiyara n commencera ka ministre fo ka madame la directrice fo ka encadrement bɛɛ fo ka l'école karamɔgɔ fo an ka karamɔgɔ i y'a dɔn bi ne ye premier ministre ni ye n ka l'école karamɔgɔ fo n b'a ko monsieur bonjour parce que olu de ye les vrais patrons du pays i kɛra cogo o cogo
do yikala ibora muso dola. Donc les enseignants et les femmes, c'est l'avenir du Mali. Un pays pour le construire. Jamana bioga ke jamana mara ka jo ibi hakil to demsini num sola. Et c'est ça la philosophie du président ka philosophie de na hakilna o jeune num so. Nko jeunuma ko bi ko hakilisi uku miri do fa do ba uti dumni ketlebe no fe o misro bena fo ku ka de ka se ka école donc ka mirula u ka se ka farnya Mali fana aka se ka farnya qui soit très fier aka deuna uku miri niya ye ambi a hakili siglendo ambe interview di ulu fana buka examen ke c'est que si fundo beku yere ni di Mali kama Mali l'armée anga do ukuye ukamiri ulula ukamiru balmaula ukamili président la no yoke kada u yere la bise definina yemin constate fana ya fo kateme musu ka chani salin kono ka barka dawiye ka fuye ayo jija ni defu bana malium beka se kijo ka fo en fier lendo saina parce que a démissionné vraiment yanga horea uyasi uya sabati beki jojo yorola président toko foye kule kolde un kay kolke keleti galo ka keleti yoke bagamara ka bargo ni beyi ka barake jamana betaji aw flene aw be ka minke aw journaliste net se ka kew ni ko ne ka ke abinya mi de mais ni to ganga kuma malion fe ku hakili jigi awa ni premier ministre ale ka kuma fambaw ye kuma munu ni olubesu mais ka camera nu taw bien kata front la kidalu tomboktu nu kamar fata e ala ka kiola donc ni beyi jojo yorala jamana bitanye yo defo dem sunu hakito bala sali amado awa ni tuye shogel ko kala maiga ale kuma kanye kalabankura ka école sola bi minye defuye ale baraw olu sera ka damina yin cogomina premier ministre akoni tara ka classe dabado laje minye faso jonjo ye bara nyere damina na no ye no hymne national ye piono olu tume olu drapeau yele ya saka seka ira ka foko demsenu munu flene sa ufana kala ko ka labon sabati ya sa kala minya nyonda mare nene ka jugu examen ke bangi sigile bisiga nyinete peude ko oyi wa yere double de ko on fitini balabugu 7e Musa Traoré tara do nga classe kono monsieur ko début la classe 11 le tora on tara ko Musa do ko monsieur ko che ko ma fa ko on ngo monsieur ma fa ko ka ma fa le fana yo ya nga monsieur po baro mingala ya bo bala bugu ka tabla turoro o kunga jaw wakati moto kunte monsieur bebulo président Kuturu Musa Tema Iber fa Musa Bala ale nyanga mairie commune 5 maire Musa Traoré tume yala kingono na la ka nogo laje meru bula ku dogo Bamako be yoro nogolenu anana balabugu akoko ni yoro jume akoko Musa Bala ko kale do ko ko monsieur le maire ko ya nogo ko va travailler na lete teme me joga Musa kono ka kuma fa mo manchare teme fa Musa Bala no ayayi ale bamana yede akoko monsieur le président nyame wa fana ga fere fo Musa ka munu me do be ta chuko munu na we ka chuko muna minye alama hina na Musa Bala kulubala ya be dance ke Musa wa soro mer mu yi dogo ka chade asura on fitin nino baro ni Musa me ta yoro alebe daga bana kuma de koyi Musa ti teme ka Musa no atekula ere aw mayo karaw nyina maro mi malaw amesegi farali kana tana nyi fe Traoré fe amesegi kana anga examena ni nyi nywanda nyi
a kɛra yan cogo min a kɛra Mali fantow fana fɛ ten. Bamakɔ ta an y'o fɔ aw ɲɛna sisan min ye Menakakaw fɛ ye. Menaka denmisɛnninw olu fana ka ɲɔgɔn dan o sera ka sigi sen kan. Sabula a yirala k'a fɔ ko u ka école karamɔgɔw olu n'u ka DAE maaw n'u ka directeur de l'académie ye ka taa fara Menaka yɛrɛ ma mafalenw bɛɛ lajɛlen kan. U bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi sɔgɔmada in na u ka centre 1 ale kɔnɔna na min ye u ka gouverneur ye sa ale ka maa min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don wariko ma gouvernorat la n'u b'a fɔ ma ko KF o tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Menaka dugulen bɛɛ lajɛlen kan min ye bɛrɛbɛrɛli tɔnw ye ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen nana ekɔliden somaw ye ekɔliden 380 o de bɛ ka ɲɔgɔn dan in kɛ Menaka ale dugu kɔnɔna na musomaninw olu ye 169 ye ko maa si kelen ma to kɔfɛ k'a bɛɛ lajɛlen nana min ye Sidi Kalil Haidara ye ale de ye Menaka directeur de l'académie ye a ko baara daminɛ cogo ɲɛna ko wa fana ko min ɲiniw nisɔndiya kosɛbɛ sɔrɔsiw bɛ yen ka se ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ekɔliden somaw ye olu yɛrɛ ko u bɛna u bolo bila u kun ka dumuni tobi tile 3 in na yaasa ka se ka di denmisɛnninw ma ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn dan in kɛnɛ kan. Sidi Kalil ni ale ye Menaka DAE ye ale ye min fɔ sɔgɔmada in na an ka jɛ ka o lamɛn. Nina Menaka yan ala barika la gouverneur ka conseiller min wele ko conseil aux affaires économiques et financières l'ingénieur vétérinaire Modibo Sangare o de a ko dayɛlɛ enveloppe dayɛlɛ la salle fɔlɔ kɔnɔ Menaka 2 jama bɛɛ tun bɛ yen maire tun bɛ yen préfet tun bɛ yen DCAP tun bɛ yen lakana tigilamɔgɔw fana tun bɛ yen. Donc a kelen ka dayɛlɛ jamana gouverneur tɔgɔ la ani autorité tɔgɔ la a ye ala barikada sabula ɲinan kalan ala barikala ɲinan kalan sera ka kɛ gɛlɛya foyi ma y'a la ekɔlidenw ye kalan kɛ maître fana ye kalan kɛ o ye kalan di a ɲɛma an bɛ se k'a fɔ Menaka yan defu denmisɛn 380 olu bɛ ka defu ɲini o la cɛmanninw 219 musomaninw 164 olu de bɛ ka defu ɲini ala barika la gɛlɛya foyi ma y'a la an bɛ se ka min fɔ ka fara kan o de l'école somaw n'a bɛ wele ko CGS olu y'a layidu ta ko tile 3 in kɔnɔna na olu bɛ tobili kɛ k'a di denmisɛnw ma u ka se ka dumuni kɛ parce que denmisɛnninw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan centre ba kelen kɔnɔ pour que baara ka se ka kɛ a ɲɛma an bɛ se ka min fɔ ka fara kan o de ye ɲina an ka famaw an ka sɔrɔdasiw ministre de l'éducation kun y'a ɲini u fɛ minɛn fɛn fɛn bɛ don examen organisation na ani sujet yɛrɛ u ka transporter o la u y'a ta ka bɔ Bamakɔ fo ka na n'a ye Menaka yan an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ organisation na ala barika la a bɛ ko bɛ ka kɛ a ɲɛma baara bɛ ka kɛ a ɲɛma i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min i n'a fɔ faamaw y'a fɔ cogo min. Ayiwa Sidi Kalil an b'a fɔ ko a Haidara ale ye Menaka académie directeur ye a fana journaliste do koyi an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ale tun bɛ an sɔngo école karamɔgɔ do a bɛ journalistiya baara kɛ an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ. Sidi Kalil n'an b'a wele papa an ka foli bɛ s'a ma n'an bɔra Menaka an bɛ taa Tɛnɛnkunkaw fɛ yen Tɛnɛnku fana min ye defu ye a sera ka daminɛ wolomasiri tabaw min ye duguden jɛkulu ye ka taa fara fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen kan n'u ka préfet olu bɛɛ lajɛlen nana sa min ye baara ninnu bɛ se ka daminɛ u yɛrɛ ɲɛ ɲɛna cogo min na denmisɛnninw kɔni a fɔr'u ɲɛna aw ye min ye a y'a ta aw ka sɛbɛn lajɛ aw k'a kalan siɲɛ 2 yan'aw k'aw fili a kan a k'aw ɲɛmajɔ k'aw hakili sigi maa si kɔrɔtɔlen tɛ aw kɔrɔ sanga min dilen don aw ma a y'aw ka baara kɛ o kɔnɔna na min ye ekɔlidenw somɔgɔw ye ani kalandenw u ye dugawu don kɛ ko sabula salo gɛlɛya yer'olu ta la kosɛbɛ Tɛnɛnkunkaw fɛ yen ɲina ala barika la n'a sera ka kɛ o jaru olu ye kosɛbɛ nka u ta danfara min b'a ni tɔw cɛ o ye k'a fɔ sa sɔrɔdasiw olu kɔni de kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini ye Jafara bɛ Jonjori Janka Tɛnɛnku min ye Togore kunbɛ ye olu denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen de nalen don yaasa ka se ka nin ɲɔgɔn dan in kɛ bi
min ye tile 3 in kɔnɔna na sa wolomasiri tabaw mais ani dugudenw olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulen k'u jɔ yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na tɛnɛnkunkaw fɛ Baɲangara defu a daminɛna Baɲangara i n'a fɔ a daminɛna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogo min ye Baɲangara gouverneur ye ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan kalanden 4,184 o de kan ka ɲɔgɔndan in kɛ min ye ɲɔgɔndansow ye sa olu kɔni bɛ taa se 341 ma arabu minnu bɛ arabu kɛ olu fana b'a la olu ye maa 641 ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛna ɲɔgɔndan kɛ kilasi minnu kɔnɔ o ye 215 ye académie yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa min ye gouverneur ye ale ni wolomasiri tabaw n'o ye u ka directeur centre d'examen u ka académie directeur ye sa n'o ye Alpha Ali Seki ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara gouverneur kan n'o ye Sidi Mohamed El Beshir ye min ye enveloppe fɔlɔ ale yɛrɛ y'o dayɛlɛ denmisɛnw u ka sɔrɔ ka ɲɔgɔndan daminɛ a kɔni k'u ma u k'u cɛsiri u k'u jija sabula Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi bɛɛ bɛ ka nin dɛfuko in de labɛn kɛ a ka se ka ɲɛ u k'u jija Baɲangara delilen no jaabi ɲuman minnu sɔrɔli la ɲɔgɔndan in na u kana to kɔ sabula nin fana bɛna na to olu fana Baɲangarakaw u sera ka mun kɛ denmisɛnninko la ani kalanko la k'o sigi sen kan ko Baɲangarakaw fɛ yen Faranko arabu ka ca ye dɛ ko Faranko arabu ka ca ye kosɛbɛ min ye gouverneur ye a tilalen kɔ centre fɔlɔ lajɛli la a taara don dugu fana kɔnɔna na examen salle tɔ minnu bɛ yɔrɔ min na k'i ɲɛda olu yɔrɔw kan ko n'Ala sɔnna a ma don 2nan in na fana a kan ka taa se Bankasi ni Korokaw fɛ yen ɲɔgɔndan so minnu bɛ olu fana kɔnɔna na ka t'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan ale ni wolomasiri tabaw olu na se ka olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sibiri tɛmɛnen Cagadugukaw fɛ yen min ye panneau solaire ye mégawati 100 o dilanni baaraw daminɛna olu fɛ yen taari a bɛna kɛ taari min kan sa o ye taari 120 ye ko san o san min ye baara yɔrɔ in ye sa n'a banna denmisɛnnin 200 olu kɔni bɛ se ka baara sɔrɔ a kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso kaw fɛ yen jamanakuntigi ale kun y'a yira sa ko fo min ye sɛnɛ o ka don ba la ɲina yɛlɛmalibaw bɛ se ka don o la cogo min tracteur 400 ale y'o san k'o di ko k'o di o tila u ka sigida maaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min Nigériakaw fɛ olu ka jamanakuntigi ale ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ u ka jamana kɔnɔna na hymne national kɔrɔlen min tun bɛ yen n'o ye jamana jɔnjɔn ye ni nansara britannique dɔ anglais dɔ tun y'o sɛbɛn ko k'o ɲini ka na n'o ye ko yaasa u bɛ se ka bila u ka nin nɔ in na u ka kɔrɔlen nɔ na cogo min dugudenw ko yalama ko Tinubu kɔni ko a bɛ ka ko faamuya dɛ k'olu ti imuko la u ti jɔnjɔnko la u ti bandiriko la fɛn fɛn bɛ Nizeriya bolo a bɛɛ ka ɲi kɔngɔ ni minɔgɔ ɲɛguwan ni kamanaguwan ni bingali ani bɔsi tigila ni taji ntanya k'a ka ɲɛɲini o de la k'o de fɔra a ye sinon ko imu wa ko ni imu do kɔni ko u ka balontannaw kan ka jouer Sibɛri Gɛlisu ko imu na da ye ko kosɛbɛ ko nka a ye cɛ in a y'a ka dɔnkili ɲini an ka to k'a jouer Nizɛrikaw fɛnɛ la ma dɔnkili in na dɛ n'an bɔra Niger an bɛ taa Afrique du Sud olu ka kalata o kɛra Cyril Ramaphosa n'ale y'u ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni a ma keleku de sabula kɛmɛ sarada la min ye ANC ye ale sera ka 40 de sɔrɔ san 30 min ye ANC ye maa kun tɛ se ka bɔgɔ k'ale tɔn na sabula kɛmɛ sarada la a kun bɛ taa fɔ 60 kunkanfɛn na ka Mandela yɛrɛ to balo la u taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo 80 a n'a kunkanfɛn na Mandela ale taara o senfɛ ka kɛ jamanakuntigi ye ko san 30 tɛmɛnen kɔfɛ nin ye sa min ye wasaden hakɛ caman tiɲɛ don u ta ka ca ni bɛɛ ta ye nka zen u mago na se maa tɔw ma yaasa u bɛ se cogo min na ka majorité sigi sen kan ko nin famana ka kɛ Afrique du Sud kaw fɛ nin y'a san 30 ye ANC n'o ye Nelson Mandela ka bɛlɛbɛlɛli tɔn tɔgɔ ye ko ale kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a yir'u ka jamanakuntigi la n'o ye Ramaphosa ye ko a k'i hakilina sigi koyi ko maa si tɛna kɛ jamanakuntigi k'a to k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi ko a kun b'a la k'a fɔ ko a bɛ walan sɛbɛn wa ko walan tɛ sɛbɛn dɛ ko a ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri u ni maa minnu ka surun ɲɔgɔn na min ye Zuluw ka tɔnba ye n'o y'i fosi ka bɔ o la ka taa ka tɔn sigi min ye Ngwakilakaw ye k'olu fana bɔra u yɛrɛ la ka t'u yɛrɛ sigi nansarabilen minnu bɛ yen olu fana ka tɔn fana ko olu bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen na sa u mago bɛ min na a man ca koyi u k'u jija ka dɔɔni fosi nka zen ta a bɛ gɛlɛya tiɲɛ na u bɛna jamanakuntigi sɔrɔ nka assemblée marali
ko bɛ sɔn ka kɛ kataba naani y'u bolo nin fɔra o ko parti belebeleba 2 de tun bɛ yen farafinna kɔnɔ belebele 2 ANC ani ADEMA k'u tɛ tɛmɛ san 30 kan jateminɛkɛlaw y'a fɔ k'a bɛ yobo yaba de a bɛ cogo di bi ADEMA fana n'an ye vote kɛ a fana ka 35% ni a sɔrɔ man di bi dɛ walima de n'an ye kalata kɛ bi minnu y'a fɔ a waati parti belebele 2 u tun b'u sanga mɔgɔ min ka jamana i b'o dɔn Usmani Serif Madani Haidara ni u kun y'u 2 fara ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn Serifukɛ kelen ka jama ma ANC dun non mɔgɔ tɛ yen Afrique du Sud yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ tun ye ANC ye Jacob Zuma kɛlɛla Thabo Mbeki ninnu kɛlɛla denmisɛnninw Walter Sisulu ni fɛnw kɛlɛ cayara tɔn kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn k'a fɔ sisan n'aw jɛra k'a fɔ ko aw ye Kitakaw ye an ye Segukaw ye ninnu ye Kayikaw ye an ka jɛ ka tɔn sigi k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'aw ko ko Kitakaw n'aw bɔra u bɛ mun tiɲɛ olu bɔra an ko Kayikaw ni o tɛ foyi Segukaw Segu vote yɛrɛ bɛ kɛ Segu wa sisan o de fil'u bolo nin u jɔna mɔgɔ nin tɛ kunbɔ dɛ o de y'u sɔrɔ aw nana sɔrɔ tɔn bɛ cogo min a faralen don ɲɔgɔn kan cogo min a baara hali Jacob Zuma gɛnni a kɛcogo ma ɲɛ o parce que a bɛ se k'a fɔ bɔn karisa i bɛ to i ka liste kan i ka dugu la mais présidenya kɔni an tɛ se ka o d'i ma nka kana i fosi k'i ni mɔgɔ k'a bɛ bɔ tɔn kɔnɔ n'a n'a ka mɔgɔ bɛ taa a bɛ dɔ de bɔ aw la o parti politique dun sigikun ni politique kɛkun tɛ foyi ye ka jama ɲini kɔ jama ɲini tɔn de don ka fanga mara ka fanga ta ka se ka jamanadenw ka hakilina k'olu sabati n'an bɔra Afrique du Sud an bɛ taa Maldavikaw fɛ yen olu kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko Israëlien sen tɛ don olu fɛ yen tuguni ko wa ko n'Ala sɔnna a ma olu na bolo fara ɲɔgɔn kan kɛ k'o kɛ sa ka taa o di min ye Palestinikaw ma u ka passeport ko maa ko ne kɔni bɛ bɔ Israël k'a tɛ d'i ma tuguni o sɛbɛn u ka président jamana ɲɛmɔgɔ ale y'o kuma fɔ Mexicaw fɛ yen cɛbɔ dɔ bɛ yen ko ale fatura kalata o labɛnw senfɛ min ye kamalen ye ko ale kɔni tun y'a ka yɛrɛ kofɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ koyi a tɔgɔ ye ko Israel Delgado san 35 ale tun ye cɛbɔ ye a ka jamana kɔnɔ n'o ye Mishogangaw ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛɛ lajɛlen ko sa ko tiɲɛ na nin cɛ in kamalen a nisɔn ka di cogo min a cɛ sirilen don cogo min a bɛ se ka olu kungo ɲɛnabɔ ale fana taara i tɛnɛku dɔnkɛyɔrɔ dɔ la a bɔra yen dɔrɔn u ye mugu k'a fa bɛɛ la sisan ko kiiritigɛla ko a ko kɔni bɛna na sɛgɛsɛgɛ ko nka ko ni ɲɔgɔnna kun famana ka kɛ Mɛkisikaw fɛ yen wa ko min ye nin ko in ye k'i y'a se cogo o cogo ko dɔrɔgu ko b'a duguma ko sabula yen jamana kɔnɔna kɔni dɔrɔgu kɛlɛli kɔni i kɛ o ka i ni ka kasange bɛ yaala Corée du Nord ale ko nin waati laban in na ale de tun b'a ka ɲama nɔgɔ n'a ka jinɔgɔw ta sa k'olu kɛ Misiri kɔnɔ ka to o fili Corée du Sud kaw kan k'u bɛna o waleya in jɔ min ye Pyongyang ye ale kibaruya di gafe dɔw ye ni kibaruya in di ko yaasa min ye nin jamana in ye sa o bɛ se ka lafiya cogo min na sa Seoul ni Pyongyang k'u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko bɛn tile tɛ yen bɛn min tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'a dɔn fana k'a fɔ ko degun fana o fana bɛ a ko la ka sababuya kɛ waati caman nin jamana fila in u kun bɛnnen tɛ o bɛnbaliya o ye min wolo u ka jamana kɔnɔ maaw ye a faamuya k'a dɔn k'a fɔ min ye Corée du Sud kaw ye olu fanga ka bon kosɛbɛ maa minnu don se caman bɛ u ye nka Corée du Nord ale fana fanga ka bon ni ale ye kosɛbɛ kibaruya in a bɔra u yɛrɛ ka agence ale kɔnɔna na ka kɛ ni kibaruyaw ye min ye Faransikaw fɛ yen u ka ndolatila min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Mbappé ko ale fana kan ka i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna bi ni tɛgɛ nɔ bila in yɛrɛ ma kɛ ka ban sabula u y'a jira k'a fɔ ko san 5 a kan ka o de kɛ ni ye san 5 in kɔnɔna na sa ale kan ka sɛbɛn minnu kɛ o sɛbɛn bɛna na to a bɛna kɛ Real Madrid o ndolatila ye ndolatila in k'a kan ka kɛ san 5 kɔnɔna na Mbappé k'a tɛna jira a nɔgɔnni fɛ dɛ Amara maaw sigilen don ka min kɔnɔ k'a fɔ ko sa k'a nɔgɔnni fɛ k'u bɛna n'a jira ayi k'a tɛna se ka jira a nɔgɔnni fɛ nin ye kibaruyaw ye min bɛ dan sigi an ka wuladɛ na kibaruyaw la n'Ala sɔnna a ma sini
ana ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan ka se ka olu da aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na